Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Biye tarata ye juin kalo tile 6 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dati foli min na aw minnu b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni ka ale lajɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma foli belebeleba an b'o ta ni ka o di aw ma kunnafoni min n'a bɛ ka a makɔnɔ a waati selen ni a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛla bi fɛn min ye kunu tɛnɛ juin kalo tile 5 san 2023 kuluba an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye kolonɛla Asimi Goyita san 2023 ka taa se san 2024 sɛnɛ ninnu kɔni o donna an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale fɛ ni nin kɛra tako 13nan o ye minisiriw olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la fo ka taga se CMDT o ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Nango Danbɛlɛ ye fɛn min ye kolonɛla Asimi Goyita ye ale kɔni ye kɔɔri sɛnɛlaw ni ka olu kulukɔrɔ duman ni ka o fɔ a y'a yira k'a fɔ ko san 2023 ka taa se san 2024 sɛnɛ olu ma fɛn min ye kɔɔri sugandili fɔlɔ o kilo o bɛna feere sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 59 na ka taga se 100 o 110 o kɔni bɛna bayɛlɛma ne ka o kɛ bagan dumuniw ale ni tulu o ye o kɔnɔna la sa an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa a y'a yira ko kura k'a fɔ ko nɔgɔ ale kɔni jamana bɛna i kundo ale kɔrɔla la ni ka musaka bɔ a la nɔgɔ mineral la ale kilo 50 bɔrɔ o bɛ taga i jɔ sɛfɛ wari 2080 na fɛn min ye nɔgɔ organique ye ale kilo 50 bɔrɔ o bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 600 la a y'a yira fana k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka foro kɔni jenina karɔgɛrɛn dinɛ tigilamaw olu fɛ n'o ye kɔɔri fɔlɔ ye ka taga se ji ye walankatali min kɛ ka tiɲɛni don olu kunna jamana kɔni bɛna i kun don o juru o kɔrɔla la n'o bɛ t'i jɔ fo sɛfɛ wari miliyari 9 o n'a a kun kanfɛ. Kunu tɛnɛ kelen na juin kalo tile 5 san 2023 fɛn min ye BT Kimelu ye o baara fana nun donna an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kalanko kuɲɛw ma ni o ye madame Dedewu Usumani ye ale kɔni ye nin baara nun ni ka olu nun don kalanso min kɔnɔna la sa o de ye lycée Mambi Sidibe ye Katikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko ɲinan kalanko kɔni kɔnɔna la kalanden 413 olu kɔni bɛna nin kimɛni kɛ n'u tilala kalanso 136 o ni ɲɔgɔn cɛ a faralen ɲɔgɔn sabati jɔ 1724 kalanso olu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna lakɔlɔsi karamɔgɔ 3688 olu de ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛlɛkɛcɛw olu y'a yira k'a fɔ k'u ye dankari karɔgɛrɛn dinɛ tigilama maa 67 la u ye maa 62 ni ka wele lase olu ma u kɔni ye u ka kɛlɛkɛminɛn caman ni ka olu minɛ u la o dɔ de pistolet kalashnikov u ye o 6 ni ka o minɛ fɛn min ye pistolet mitrailleur 53 u ye o fana ni ka o minɛ u la ka taga se roquette anti-char o 4 u ye o fɛnɛ ka o minɛ fusil 6 u ye o fɛnɛ ni ka o minɛ karɔgɛrɛn dinɛ tigilama olu
olu la ni wagati na an be foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka fintigilakaw olu ma u y'a yira ko kura tuguni fana ka fɔ ko fɛn min ye sanfɛ pankuru kɔni o ye wili ko 594 ni ka o de kɛ dɛmɛ kɛra 162 tasuma ko ta fanfɛla o la fɛn min ye yala yala fanfɛ o kɛra 305 ni kunnafoni ale dira diripa ma olu fɛ. Siman dilanyɔrɔ usine minnu bɛ an ka jamana o kɔnɔna la n'o ye Jamon Siman Mali ale ye Tankonteri ka taga se Bafulabe ale ni Dio siman dilanyɔrɔ olu ma o baarakɛlaw kɔni bɛ baarabila la u y'a daminɛ kunun tɛnɛ u bɛna tile 5 ni ka o de k'a la baarakɛlaw olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ u ka baara taabolo yɛlɛma ka don o la n'o de ka dɔ fara u ka sara kan k'ali n'o y'a sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko 100 o 100 ko 10 ko kɔni tun bɛna fara u ka sara kan u tun ye baarabila tɛmɛnen min ni ka o kɛ nka cakɛyɔrɔ in yɛrɛ ɲɛma kɔni ale ma baara ni ka o bɔ a sira fɛ o de la u ye baarabila ni ka o boloda o baarabila in yɛrɛ kɔni bɛna to senna fo jumadon su nɛgɛ kaɲa fu o wagati. Bankasi dugu ale be dibila kabi me kalo kile 30 tɛmɛnen san 2023 kuran ka taga se jima olu kɔni be o sɔrɔ su nɛgɛ kaɲa 20 o wagati ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 8 o wagati ma o ye dongo don ye a jikontanya n'a kurankontanya kɔni sɔrɔla fɛn fɛ o de ye ko tajiko gɛlɛya de kɔni be no taji min ni a kan ka kɛ masun olu kɔnɔna la dugu marabagaw olu y'a yira ka fɔ k'u be ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la. Camion boli degeden dɔ ale de kɔni tora ji la fɛn min ye bolibana ale be Kolongo sigida o la Kolongo ale be Masina o lamini na ni walajugu in kɛra juma tɛmɛnen juin kalo tile 2 san 2023 kɛra sufɛla la nin kamalenin kɔni dugulamaw u ye a su ni ka o labɔ sibiri sɔgɔmada nka ni wagati na sɛgɛsɛgɛliw be senna walasa ka se k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ a yɛrɛ de y'a yɛrɛ faga walima n'o y'a sɔrɔ maa de kɛra sababu ye ni ka a bɔnɛ a nin na. Mali kunnafoni jabaran najabo aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni damadɔni bi ka da aw kelenkelenla bɛɛ lajɛlen kulo kan tunga lafiya ale ka tɔn ni o ye pari a san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna tɔgɔ sɛbɛn o ye 2 ye villa simple ka taga se étage ma ni e man be no be fɛ i tɔgɔ ka sɛbɛn villa simple ale tɔn na sa i be weleli kɛ i tɔgɔ o ka sɛbɛn villa simple ale tɔn na sa kalo i be euro wari 580 ni ka o de sara o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn o be tali kɛ $26,000 la mɔgɔ me fe to ka sɛbɛn étage fɛnɛ ta la sa o ye 780 euros wari 780 o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn o be bɛn $46,000 ma ni be fe to ka sɛbɛn a la weleli kɛ 72 18 42 47 terrain tɛ maa minnu fana bolo sa terrain be tunga lafiya ma olu bolo banankɔrɔnikaw olu fe no terrain kelenkelenla bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 $4,100,000 i be se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo i be wari 573 ni ka o bɔ o be bɛn kalo 12 ma walima n'o mandi kalo 18 fana be i be euro wari 382 ni ka o bɔ o be bɛn kalo 18 ma ni kilala wagati min i ka terrain sarali la terrain papier ale be kɛ i ta ye ni baara in bɛɛ lajɛlen a be kɛ contrat de kɔnɔna la ka signer notaire ale fe no b'a yira ka fɔ ko baara ale be kɛ jɛlɛya kɔnɔna la aw be se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira a la sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲa 10 o wagati a be taa kuncɛ nɛgɛ kaɲa 18 na me siga kan weleli be se ka kɛ nɛgɛ kaɲa 10 a wagati ka taa kuncɛ nɛgɛ kaɲa 18 na ni mɔgɔ min ye weleli kɛ i ma an la sɔrɔ sa i be se ka message bila an ka numéro WhatsApp o kɔnɔna la n'an tilala an b'i ka message an be olu jaabi aw k'an bɛɛ donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.